Ni kuma in b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 21 dala gosira bankumana ale ni Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ ɲɛsin aw ma. Aw minnu bɛ matarafa jabaraniw kɔrɔ walasa a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ an ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na. Min bakuruba kunnafoniw filɛ nin ye, nin ye laada ye san o san nin waati n'a ɲɔgɔnnaw mana se fɛn min ye campagne belebele o bɛ ta k'o ɲɛsin an ka sigida ni kungodaw olu lakanali ma n'an b'a wele ko campagne de reboisement. Kayita ale baaraw nun donna ka bɛn ni sibiri utukalo tile 8 san 2020 ka sanga ni Kayi gouverneur ba o yeli kɛnɛ kɔnɔna na ni ale baaraw bɛɛ lajɛlen nun don. N'an bɔra halisa bakuruba kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ taa Segukaw fɛ yen nɔ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ka sanga ni a ma ɲɛmaaw ka laɲini o ye dɔnni ka wɛrɛli kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka se ka ma faamuyalenw k'olu ka dɔnniyataw ka wɛrɛya ka ɲɛsin u ka baara bolodaliw ma min kɛra Segukaw fɛ yen karido utukalo tile 9 san 2020. O filana kɛ an ka bamanankan kunnafoniw la kunbabaw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan an da bɛna don minnu na an b'a fɔ ɲɛna ko aw bisimila. Walasa ka foli kurakuraya ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni aw ka matarafali ye sanga ni waati ka ɲɛsin Sherifila Jabaraniso ma kɛrɛnkɛrɛnna bi tɛnɛn utukalo tile 10 an ka ɲininikɛlaw ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma. An da sera ma bakuruba kunnafoniw kɔnɔna na fɛn min ye Mali jamana san o san ni waatiw ɲɔgɔnnaw mana se jamana ɲɛmaaw b'a kanu ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw ta fo ka se dɔgɔkun fo ka se kalo ma ka ɲɛsin sigida lakanali ma. O kadara kɔnɔna na Kayikaw olu ka don min tala ka ɲɛsin sigida lakanali ma n'o ye campagne régionale de reboisement a baaraw bɛɛ lajɛlen bolodara Kayi faaba kɔnɔna na sibirido utukalo tile 8 san 2020 ka sanga ni maaba caman ka fara u ka gouverneur ba kan olu bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kɔnɔ ale ni cakɛda kɛrɛnkɛrɛnni min ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin sigida lakanali ma n'o ye société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé n'o yɛrɛ dɛmɛbaga jɛkulu ye ka ɲɛsin direction nationale des eaux et forêts maaw ma. An ka ɲininikɛla Amadou Diallo a n'a ka jatala Abdraman Male olu tun bɛ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la. Sa jirituruba min bɛ kɛ san o san a ta ko 26 minnu donnen don haminanko de ye ka se ka jiriju 2,000,000 ani 500,000 ɲɔgɔnna turu jiri siya bɛɛ lajɛlen dɔ sebew minnu mɛnɛ den fɛnɛ semɛ ka se ka sebeden 30 ɲɔgɔnna kari dugukolo fɛnsɛ kɛnɛ bonya tari 1,500 jirituru in bɛna kɛ o de kan kungobolo min bɛ wele ko massif forestier jirisiɲɛ 127 mɛnɛ bi kɛ yen walasa o haminanko in ka se ka dangɛnɛmaya société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé a bɛ ka se ko bɛɛ kɛ o de y'a to a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka ji ni kungo lakanabaw ka jɛkulu ma min bɛ kɛɲɛbakaw fɛ yen ni mobili kurakura tɛtinɛkunni dɔ nini ye u la ka se k'u dɛmɛ u ka kungo kɔnɔna baaraw la. N'i y'a jateminɛ Kayi région la société de gestion forestière u ye plan min dilan parce que normalement jamana ye politique min kɛ sigi sen kan olu de kan ka baara kɛ mais fɛn dɔ bɛ bɛɛ b'a dɔn jamana ye a ka politique bɛɛ ka sɔrɔ taabolo donc société de gestion y'a jira ko vraiment partenaire kɔnɔ olu bɛ se ka baara kɛ. Donc foli belebeleba bɛ di société de gestion forestière ma Abdoulaye Alidou Cissé olu de ka effort ka bon nin baara in na ni malien bɛɛ ye parce que a filɛ hali sisan u ye mobili kelen di Kɛɲɛba cercle ma donc o ye effort ba ye n'i taara Kɛɲɛba ozore tɛ se ka baara kɛ n'a ma taa wula kɔnɔ taa mobili t'u bolo donc ni olu y'o hakilina sɔrɔ ala ka tila ka se d'u ma o k'a kɛ an b'o fo o la kosɛbɛ. Nin jiriturudonba in a kɛra sababu ye ka kunnafoniw di Kayi mara ma ɲɛmaaw fɛ sigida denw ma nafa min bɛ jirituru la da donna o la denmisɛnninw ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye conseil communal ye o n'a ɲɛmaayaso Kayi mara kɔnɔ conseil régional u ye dalakan di k'a fɔ u n'a jirituru kɛ u ka kɛta ye bawo jiriju 50 ɲɔgɔnna u na turu Kayi. Alisa n bɛ welewele min bila u ma u k'an dɛmɛ ni yiri ye parce que cette année on a pour objectif de planter 50 000 arbres. Caman kulela mais c'est possible.
an b'a suivi fɛnɛ kɛ an mago bɛ dɛmɛ la an mago tɛ wari la dɛ on a dit des plantes n'an ye yiri sɔrɔ conseil régional bɔra ka résultat dɔ yira an na an kɛlen ka yiri sɔrɔ olu fɛnɛ bɛna dɛmɛ kɛ pour que ka yiri sécuriser donc yiri fɛnɛ a tɛ turu zone si la a suivi tɛ se ka kɛ yɔrɔ hali n'an b'a turu i ka da de la an b'a yamaruya ɲini fɛ est ce qu'il bɛ se ka suivi kɛ n'i tɛ se ka kɛ an b'a cɛ ka bɔ i ka da la. Ka ko fo mɔgɔ kelen yiri kelen bon an hakilila nin ye hakilina ɲumanba ye maliyɛn bɛɛ kan ka min ta parce que n'i y'a yɔrɔ ka kalan yiri de tɛ yen nɔ an ka fɛɛrɛ kɛ an ka se ka ja kɛlɛ ka bɔ yen nɔ an ka se ka yiri turu fan bɛɛ fɛ an ka se ka yiri kɔlɔsi fan bɛɛ fɛ parce que an kumakan don Mali kɛra Sahara ye c'est vrai baara dɔrɔn de bɛ Sahara in kɛlɛ bon ala y'an sɔn san o san sanji bɛ na n'an yiri fɛn o fɛn turu a bɛ balo. Ayi marabolo ɲɛma Mamadu Zɛde Sidibe ka kɔrɔfɔw la a y'a yira k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Kayi bɛ se ka dibi ni jiri ye n'u ko ma ko ville verte. Alors an bɛ min ɲini Kayikaw fɛ a lancera bi mais bɛɛ min se bɛ min ye i ka turu i ka so i ka turu i ka foro la i ka turu i ka sirada la Kayikaw kumakan ani Kayi denmisɛnninw ani conseil régional u bɛnna ka ko ɲinan ta u bɛ fɛ k'a kɛ denmisɛnnin kelen yiriju kelen denmisɛnnin kelen yiriju kelen u ye min kɔlɔsi Kayi kɔnɔna na o de ye tile commencera ka bonya kosɛbɛ ko yiri fɛn fɛn min ka turu olu b'a bɔ i b'a dɔn nin kɔni nin y'a dan ye donc an ka laɲini kɔnɔna ni ala sɔnna ɲinan campagne a bɛ réussi Kayi kɔnɔna na kosɛbɛ Keɲeba i b'a dɔn a sira man ɲi kosɛbɛ bon olu ka eaux et forêts u ka patron yɛrɛ voiture de b'a bolo bon voiture kɔni bɛɛ b'a dɔn o tɛ kungo kɔnɔtala ye société de gestion forestière u nana ni 4x4 kelen pour que k'a di Keɲeba eaux et forêts ma u bɛ se ka kungo kɔnɔla kɔlɔsi cogo min donc ne hakilina ne yɛrɛ kɔni ne nisɔndiyara kosɛbɛ mais société de gestion forestière fo parce que u ye baara min kɛ ko tɛ ko kɔrɔ de don donc fasodenɲumanya baara don an b'a ɲini ala fɛ ala ka a ko faamuyabaga caya ka société de gestion forestière ɲɔgɔn caya pour que baarakɛlaw dusu min b'u kɔrɔ ka baara kɛ u bɛ se ka a minɛn sɔrɔ cogo min k'o lawaleya. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ jirituruba in nafa min bɛ a la o ye ka kunnafoni di kungo labaarabaw ma jiri nafa kan an ka hadamadenya la ka sabu kɛ jiri naɲa bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye sanji a b'o nɔgɔya a bɛ na ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ fɛnɛ ye baara sɔrɔla ka kunjɛ ni jiruji fɔlɔ turuli ye lafiyabugukaw fɛ yen ni ka sɔrɔ ka mobili katikati tɛtinɛko in o tile ta k'o di Kayi marabolo ɲɛmaa ma a k'a di Keɲeba cercle a ji ni kungo lakanabaw ka dagayɔrɔ ma société de gestion forestière Abdoulaye Alido Cissé tɔgɔ la. An bɛ foli lase société Alidu Cissé ma o ka nin baaraba in na halisa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ jɛkuluba min sigira an ka jamana kɔnɔ n'a tɔgɔ ye plateforme des mouvements citoyens pour la défense des valeurs religieuses sociétales et de la république a ma ɲɛma ka sanga ni waati yɛrɛ n'a nacogo ye lahalaya min bɛ an ka jamana kɔnɔ wasa u bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa o ko la cogo min na n'o dɔ bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sigiɲɔgɔnya cɛbɛn ani kabɛn o bɛ se ka sabati malidenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ni maa ɲɛma ka fara a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen kan o kelen bɛ ka wuli ka jɔ caya wasa o ko bɛ se ka sabati cogo min na an ka jɛ ka ɲamadali kɛ a fɛ. Ne jɛkulu ye min n'a sigira sen kan ka sanga ni Mali jamana gɛlɛyaw ye a baaraw bɛɛ lajɛlen nu donna ka bɛn ni juin kalo tɛmɛnen ye u haminako ye ka Mali jamana dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ o de sira kan a ɲɛmɔgɔ y'a laɲini ni ka kunnafonidi kɛnɛ sigi min sen fɛ mɔgɔw ladɔnniyara ni k'u kunnafoni wulikajɔ min n'o kɛlen don Mali jamanadenw fɛ ne bɛ fɔ a ma ko désobéissance civile n'u ye k'u ka nisɔngoya yira jamana ɲɛmɔgɔw la ka sanga ni jamana lahalayaw ye o désobéissance civile a ka kan ka kɛ kɛcogoya jumɛn na. An bɛ situation min na sisan situation gɛlɛn don an ka jamana ma aw ni anw enseignants anw de ka kan ka jɛ ka jamana in dɛmɛ ka bɔ bolo la anw de bɛ se ka hakili ɲuman munumunu jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ maliyɛn bɛɛ kelen maliyɛn fila tɛ yen maliyɛn kelen de don anw de bɛ ba la anw de bɛ fa la faziw tɛmɛna jamana in kɔnɔ a ka jugu ni nin ye an tɛmɛn'o la. Donc nin tɛ foyi y'a ɲakɔrɔ an ka jɛkuluba sigikun ye min ye o ye a sigilen bɛ fɛn belebele saba kan u ye an ka diinɛ n'an ka laadaw k'o valeur k'o défend k'o tanga ani jamana ka jamana fana tanga n'o ye forme république et laïque ye
o ye jamana yɛrɛ constitution ye fɛn dɔ de di jamana ma k'a fɔ jamana bɛ baara fanga bɛ ɲini n'o baara de jamana bɛ baara n'o sira de o fana ka labato jamanadenw fɛ ani fanga ɲininaw fɛ parce que politiciens minnu n'u bɛ fanga ɲini na ni maa minnu bɛ n'u bɛ fanga ɲini na u bɛ kunnafoni di jamanadenw ma kuma dɔw la i b'a sɔrɔ kunnafoni diyalen tɛ kosɛbɛ jamanadenw ma jamanadenw c'est vrai degun dɔw bɛ jamanadenw kan gɛlɛya bɛ jamanadenw kan o degun n'o fɛnw lasetɔ olu yɛrɛ ka hakɛ n'u ka ɲininiw senfɛ u b'o ta k'o don jamanadenw ka fɛn na gɛlɛya min n'a ye jamana sɔrɔ bɛɛ y'a faamu o gɛlɛya min bɛ n'o ye école ko ka gɛlɛya ye o gɛlɛya min bɛ n'o tun bɛ degun na n'o ye élection kɛra ko députés ma élu ka ɲɛ dɔw ma élu ka ɲɛ o gɛlɛya n'o fɛn fɛn bɛ yen solution bɛ ka ɲini nin bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw fana jama caman ko k'u dalen tɛ cour constitutionnelle ɲɛmaa fana la ani cour constitutionnelle la fana jamanakuntigi o problème y'o résolu mais o n'a résolu bɛɛ kɔfɛ an ɲɛ bɛ maa dɔw la hali bi olu b'a la président ka démissionner régime ka démissionner an y'a faamu hakilila wɛrɛ b'olu la min tɛ jamanadenw ka hami ɲini ni min tɛ jamana basigili ye olu bɛ hali bi k'u bɛ désobéissance civile kɛ tiɲɛ don constitution o fɛn d'u ma mais constitution ye sariya dɔ d'u ma baara dɔ bɛ ka k'a kɔnɔ constitution ma hakɛ min di u ma n'o ye ka siraw tigɛ n'o ye ka taa mɔgɔw ka sow jeni n'o ye ka taa assemblée ni jamana ka yɔrɔba minnu bɛ yen ka t'olu détruire bon sariya tun b'o yamaruya d'olu ma o de y'a to ne y'a faamu désobéissance civile ma faamuya maliyɛnw fɛ minnu yɛrɛ y'a kɛ olu m'a faamu o de nana ni ka tiɲɛni kɛ ka fɛnw kɛ parce que olu ka jate la ni tiɲɛni in kɛra fanga bɛna président bɛna siran a bɛna jamana in bila k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in yɛrɛ ɲɛnamayara sariya dɔnbagaw fɛ ladalatigiw fo ka taa se diinɛtigiw ma o min senfɛ mɔgɔw ye faamuyali caman sɔrɔ u ka kɛtaw la kɛnɛ in sigira bɛn de kɔnɔna na bɛn de laɲini kɔnɔna na parce que anw bolo Mali ye jamanaba de Mali ye danbe jamana de Mali ye jamana ye ni an ka tabiyaw o ye san sɔrɔ kosɛbɛ donc o kama mɔgɔ tɛ se Mali tɛ se ka kɛ Faransi ɲɔgɔnna ye Mali tɛ se ka kɛ Allemagne ɲɔgɔnna ye Mali tɛ se ka kɛ jamanabaw ɲɔgɔnna ye quoi donc Mali ye Mali de donc an ka kow kɛ k'a bɛn an ka faamuyaliw n'an ka tagabolow de kan donc alors que ni situation tiɲɛna ka sɔrɔ i sigilen bɛ i sen b'a la donc an y'a ye an ka responsabilité reconnaît a la o de kama an ko bɛɛ ka action kɛ mɔgɔ caman ma kalan donc ni mɔgɔ caman ma kalan an kan ka kow dalabɛn kow bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na yalasa bɛn bɛ se ka sabati yalasa ni tiɲɛta bɛ se ka dɔgɔya cogo min na donc o de kama anw ko k'anw ye musow de ye anw kɔni tɛ fɛ nin ka tiɲɛ an ye musow de ye anw fana de bɛ bɛn de ɲinina na o de kama an ko minnu gɛlɛya ni funteni donna minnu ni ɲɔgɔn cɛ a dilanbaga belebeleba ye président yɛrɛ donc président k'a tɛgɛ bɔ u nɔfɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɛkulu in yɛrɛ sigira sen kan ka sanga ni juin kalo tile 25 ye a ɲɛmɔgɔw ka fɔ la a dayɛlɛnnen don maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye minnu haminako ye fasojɔ ye. Elisa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ ni fana ye jɛkulu ye min kɔni ka laɲini ye bɛn o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna na cogo min na o kadara kɔnɔna na u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ni dɔgɔkun laban in na jɛkulu fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in n'a tɔgɔ ye Mouvement Populaire du Peuple bakuruba la MPP ka kɛɲɛ ni a ma ɲɛmaaw ka yecogo ye lahalaya min bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati ninnu na n'o bɛ tali kɛ k'i murukurun dagoya wulikajɔ n'a bolo dara M5 RFP maaw fɛ u k'u b'a yira k'a fɔ ko k'a bɔ bi la k'olu kɔni ɲɛ tɛna ye u ka nin baara bolodalen ninnu si la wa bɔli min bolodalen b'u fɛ tarata nata k'a yira a kanubagaw a n'a lafasabagaw la k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'u ɲɛbɔ ninnu na sabula olu ka yecogo la jamana ɲɛma ka tali o to olu fɛla ko ye wa u y'a jira k'a fɔ ko o tɛna kɛ sabu ye an ka jamana basigi bɛ se ka sabati a kɔnɔna na cogo min na maa ɲɛma in a ye dantigɛli in kɛ ka ɲɛsin an ka ɲinikɛla Samayɛrɛ Sanogo ale n'a ka jatala Seydou Ɲare ka kuma galamani na k'a fɔ MPP jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Mali wulikajɔ la sabula a ɲɛma n'o y'a président n'a kuma lasela ye ne yɛrɛ ye kɔlɔlɔ caman y'an sɔrɔ Maliko la maa fɔlɔ min minɛna ka datugu Faransi fɛ ka tila ka jugement kala ka kiri Mali dugukolo kan ka papier bɔ o kɛra ne ye maa fɔlɔ min fana dara nord la ka muru da kan na dɔ k'a kantigɛ dɔ k'a to yen o kɛra ne ye n balima ma bɛɛ kɛra fasoko la maintenant o hukumu kɔnɔna de la an wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye n'a bɛ fɔ ma ko mouvement du 5 juin n'a bɛ fɔ ma M5 ka wuli k'a fɔ Ibrahim Bokar Keita k'a kan walan sɛmɛ an y'a daminɛ wagati min an wulila n'o kapu de mais an nana ye mun kɛra wagatiw kɔnɔna na an nana ye k'a fɔ politikiman ninnu ye papier dɔ bila sen kan n'o ye memorandum ye k'a fɔ ko ka proposition kɛ k'an ka Ibrahim Bokar Keita ka tagali to yen ko ka proposition kɛ ko pour que an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min proposition de sortie de crise donc o nana kɛ ka proposer
a ma ta en compte u tilala ka wuli tuguni ka jɔ k'an ka bɔ ko k'a fɔ Ibrahim Bokar Keita ka taa ni an ko Ibrahim Bokar Keita ka taa bi a bɛ jɔn arranger marifa bɛ minnu bolo a b'olu déranger olu ye jɔnw ye olu y'an ka cɛbakoyalenw ye nin yɔrɔ la an bɛ tasibila kɛ an ka sɔrɔsi fɛn fɛn nin tora kɛlɛ in na an bɛ tasibila k'u bɛɛ ma k'a f'u ɲɛna u sara Maliko de la wa an b'a dɔn seedusiw don Ala bɛ hin'u la siga t'a la donc anw ye mun proposer n'o ye mouvement populaire du peuple MPP o ye mun proposer a proposeli ka nɔgɔn o ye d'abord mémorandum mun présentera mun kun fɔra o kɔnɔ a fɔra ko ka cour constitutionnelle ci cour constitutionnelle bɛɛ maa bɛɛ falenna maa kuraw donna o kɛra ka ban a fɔra ko ka assemblée ci donc assemblée anw b'a cili fɛ bi assemblée ka ci maa 30 ninnu yɛlɛmali tɛ dɛ mais assemblée kuturu yɛrɛ ka ci ka bɔ yen pour que assemblée kura ka se ka don élection ka organiser assemblée kura ka don a sabanan ye min ye o ye ka gouvernement d'union nationale bila sen kan n'o ye ka gouvernement dayɛlɛ M5 ni gouvernement Mali autorité ani société civile yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ gouvernement mun kɔnɔ waasa an binna kɔlɔlɔ mun kɔnɔ san 2020 an kana se ka bi o kɔlɔlɔ kɔnɔ san 2023 la n'o ye 2023 ye donc réforme ka kɛ réforme minnu bɛ taa sur le plan électoral réforme ka kɛ sur le plan institutionnel pour que gɛlɛya mun y'an sɔrɔ ɲina an kana bi a gɛlɛya ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ sinon n'an tora ka taa tan an bɛ système réparer ni système réparer la o ka jugu ni système ancien donc vraiment nin weelekan de tun b'anw bolo k'a lase maliyɛn bɛɛ ma weelekan kɛrɛnkɛrɛnnen mun dalen b'o kan o ye boli mun bolo dalen don M5 maaw bolo anw tɛ M5 la an bɔra M5 kɔnɔ. An bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ nin ye baara nundoni ka ɲɛsin dɔnni ka wɛrɛli kɛnɛ fana sigili ma n'a bolodara centre de formation professionnelle Kaja Sanogo maaw fɛ ni a bilara sen kan Mali jamana kɔnɔna na san 2017 waati o kadara kɔnɔna na wasa ka se ka fɛlɛ ni dabali sɔrɔ degun minnu bɛ sɔrɔ baara olu sabatiliko ɲuman na Segu mara kɔnɔna na u y'a kanu ka nin dɔnni kan wɛrɛli kɛnɛ sigi n'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra karidon utukalo tile 9 san 2020 baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra segukaw fɛ yen nɔ wasa ka se ka fɛn min ye denmisɛnw ka baara ko degun ni gɛlɛya min bɛ se ka sɔrɔ o la u ka se ka fɛlɛ jɔnjɔn sɔrɔ o la min bɛ kɛ sabu ɲuman ye Segu denmisɛnninnakaw a n'a musolakaw bɛɛ lajɛlen ma o kadara kɔnɔna na sifinnaka 14 ɲɔgɔnna fɛn olu kɔni ka danuyatɛw ka wɛrɛ la ka sɔrɔ ka jɔnjɔn sɛbɛn d'u ma min b'a jira k'a fɔ ko an bɛ don minɛ ko bi u bɛ se ka baara kofɔlenw boloda fan bɛɛ lajɛlen fɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen seriyara Samayɛrɛ Sanogo ni Sedu Ɲare ka kuma galamani na ka bɔ yan fɔ segukaw fɛ mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ ye ci kɛko ɲuman na kuma dɔnnaw ko ten ka sanga ni o de hakilina ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo min bɛ Segu a ɲɛmaaw ye nin kɛnɛ in sigi ni k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ jɔnjɔn di kɛnɛ ye ekɔlidenw minnu ka jija ni u ka timinanja kɛra sababu o ye dɔnta kawriya baara dɔw sɔrɔ ka kɛ ne kun ye jama de wele denmisɛnnin minnu ye kalan k'an fɛ centre kɔnɔ yan k'u ka attestation d'u ma jama wuli ko de kun ye bi sɔgɔmaden na kalan in kɛra kalo 10 de kɔnɔ denmisɛnnin groupe 2 de y'a kɛ u y'a kɛ maçonneya kan ani suzuli construction métallique ani maçonnerie fɛ bangebaa n'u ka denmisɛnninw bila kana baara kɛ n'a ye denmisɛnninw to sɔkɔnɔ n'u ma baara kɛ don dɔ la a bɛ kɛ bangebaaw de bolo kungo ye mais denmisɛnninw filɛ k'u ka jɔnjɔn sɔrɔ nin ye don dɔ la u bɛna se k'u yɛrɛ balo u bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ balo ka fu siri baara kɛbaliya la ka baara jijalen dayɛlɛ walima ka o sira yira funankɛninw na ni kalanbulon ye minnu kɔfɛ o bɛ se ka o yɛrɛ ta ni ka maa wɛrɛ ta olu de ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ka hakilinaw ye bon nisɔndiya min bɛ ne na tɛ se ka fɔ ka ban parce que formation yɛrɛ an ye nin sɔrɔ bon mɔgɔ bɛ mɔgɔ la ni attestation yɛrɛ t'olu bolo formation yɛrɛ kɔnɔna na bon jɔyɔrɔba de bɛ k'a la ne bolo parce que a bɛ n dɛmɛ ka baara ɲini quoi. A kɛlen ko kana tali kɛ ni jɔnjɔn di kɛnɛ in na Segu yɛrɛ marakafo ɲɛmaaba ye a ka nisɔndiya yira wa a ma bɔ kuma nafa a ka foli ni bonya ta ka ɲɛsin centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ɲɛmaaw ni a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ kɛnɛ min kɔnɔ ne sewa kɛnɛ don i ka yɛrɛ marakafo kɔnɔ n'i y'a ye k'a fɔ kalanso sigira sen kan ka denmisɛnw kɛ fo ka kalan ka se ka na se ka diplôme sɔrɔ n'o bɛna d'u ma sɔgɔmada o nisɔndiya ko ye ne bolo bi ayiwa n ko n bɛ foli kɛ centre a sigiba sen kan Segu yan k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn minnu bɛ diplôme sɔrɔ fana k'a f'u ye an jigi b'u kan hali bi
u ye min sɔrɔ nin ye a kana taa bila so kɔnɔ a ka ta ka baara kɛ n'a ye. Nafanba de bena ye baara ninnu na baw bi kɔfɛ ni maa kelenkelenna bɛɛ lajɛlen na se ka dɔ kɛ a yɛrɛ ye a ka ja ka dɔ kɛ maa wɛrɛw ye. O la président du conseil régional de Ségou a ye foli ta ka ɲɛsin kalanso in ɲɛmaa ma ni ka sɔrɔ ka kalanden ninnu hakili sigi k'a fɔ ale bɛ u ka bila la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen. K'a yira bɛɛ la u tɔɲɔgɔnninw bɛɛ la k'a fɔ nin kalan in de ye an ta sira ye sabu deguba min bɛ an kan n'o ye denmisɛnninw ka baarako ye. M'a fɔ ko an bɛ kalanjani min kɛ fɔlɔ ko nafa t'a la dɛ nafa b'a la nka ni nafa ka bon kosɛbɛ an kan a nafa ka bon denmisɛnninw yɛrɛ kan kosɛbɛ a nafa ka bon région kan a nafa ka bon jamana kan sabu u bɛ dege an mago bɛ baara minnu na u bɛ dege o baara de la i sigiɲɔgɔn mago bɛ baara min na n'i degel'o la a ka ca la i bɛ baara sɔrɔ. Jamana ka nɔrɔbila minnu bɛ Segu u ka dantigɛliw la o ye nisɔndiya ni nimisiwasa yira kosɛbɛ ni k'a sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko jamana yiriwalen guloma dɔ ye bololabaara ye. I b'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw a tɛ se ka kɛ foyi ye ni an ka nisɔndiya tɛ parce que a bɛ dɛmɛ de kɛ jamana ye min ye baarako gɛlɛya a bɛ dɛmɛli kɛ o hukumu kɔnɔna la. An sigilen don a kan k'a fɔ Mali kɔnɔ kabi kunu fɔ bi ni fura b'an bolo denmisɛnninw ka baarako gɛlɛya la ne hakili la k'u dege baara la o y'a fura dɔ ye k'u dege baara la baara min n'u bɛ se ka sigi u yɛrɛ kolo la ka se ka fɛn kɛ u yɛrɛ ye ka u yɛrɛ lahinɛ k'u bangebagaw lahinɛ ka jamana lahinɛ. Kalo 10 kɔfɛ kalanna min ye tali kɛ masɔnya bunakun kan nɛgɛw la baarali suguya caman fɛ minnu bɛ tali kɛ construction métallique la o ni a ɲɔgɔnna caman o mɔgɔ 14 de don minnu cɛla cɛ 13 ani an bala kelen olu de gɛrɛsɛgɛ donna ni jɔnjɔn ninnu na kɛnɛ yanga bonyana ni ladilikanw sabatiliw ye ka bɔ maa caman yɔrɔ ka ɲɛsin sifilaka ninnu ma cogo min na jɔnjɔn min filɛ ka sɔrɔ o fɛ a kana taa kɛ sokɔnɔna parila ye. Ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɛnɛ dɔ sigili min hakilina bɔra Baginiso maaw la ka ɲɛsin Bankaso cercle denw ma kɛrɛnkɛrɛn la u ka dugu 4 bɛ yen nɔ minnu kɔni la fɛnna kosɛbɛ ka sabu kɛ degun ni gɛlɛya min bɛ jamana cɛmancɛ bolo fɛ nin waati na n'a kɛra sabu ye maa caman ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka bisimila minɛ jamana fan wɛrɛw fɛ o kadira kɔnɔna na mouvement Baginiso ale ni a dɛmɛbaga jɛkulu u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na u y'a kanu ka ni maa kofɔlenw ni sigidala mɔgɔw ko u dɛmɛ yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ nin waati gɛlɛman in kɔnɔna na cogo min na an ka ɲininikɛla karamɔgɔ Musa Fɔnba ale b'i ɲɛfɔli kɛ a ko kan. Malo bɔrɛ 100 o de taara k'o di dɛmɛna silamɛya dɛmɛtɔ Ansar tɔnden dɔ fɛ min sigiyɔrɔ bɛn bɛ Sini jamana mɔ dɔgɔnɔw ka jɛkulu mɔ ni o ye mouvement Baginiso ye Baginiso min bɛ wuli ka jɔ la ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jamana camancɛ yanfa degun mɔ Moti mara la lakanabaliya bɛ ka minnu degun ye Baginiso kɔsɛmɛnjiriba ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a se yada Sherif Usman Madani Haidara ye haminanko tɛ dɔwɛrɛ ye ka Moti maradenw dɛmɛ lakanabaliya in kɔnɔ. An ye bɔrɔ cɛman sɔrɔ o Bamakɔ Sherif Haidara an ka cɛkɔrɔba a ye an wele ka di an ma an ka taa nin di yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ mɔgɔ b'a la a bɛɛ kɔni tɛ se ka na sɔrɔ mais dɔɔni don inshallah sisan an ye min sɔrɔ sisan a bɛnna bɔrɔ cɛman ma o bɔrɔ cɛman kan ka taa yɔrɔ min na o ye korokaw ye aw ɲɛ bɛ bɔrɔ ninnu dadalen na ɲɔgɔn na inshallah a dɔw bɛna di mɔgɔw ma sisan a dɔw fana bɛ yen mɔgɔ a kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ olu fana inshallah a bɛna taa ye malidenw bɛɛ kan ka mɔgɔ dɛmɛ surtout kɔngɔbaatɔ n'i y'a dɛmɛ lɔgɔma ɲɛ kelen n'i y'a di kɔngɔbaatɔ ma o tuma e kelen ka si ka seli baraji i bɛ min sɔrɔ lɔgɔma ɲɛ kelen o ka bɔn i ka si ka seli an kɔni bɛ Usman Madani Haidara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka kalanden min bɛ Sini a ye fana nin di a ma an k'a di o tuma déplacés ma kɔngɔbaatɔw ma an b'o fana fɔ ka tila ka waleɲuman na ka barika da. Dɛmɛ min kɛlen filɛ nin ye
n'a nana na kumana bonyamasegin kɛra cercle sigida ɲɛmɔw fɛ diinɛ ɲɛmɔw ladala ɲɛmɔw jamana tɔgɔla lasigiden minnu be u ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin dɛmɛ kɛbaa mɔ ni o ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Tɔnde ye min sigiyɔrɔ bɛn bɛ Sini jamana kɔnɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara sababula ani Amsesi sababula ka sabu kɛ a bɛ ŋwɛninba bɔ u sen la Bankasi cercle la. Ma Bagini so ne sɔrɔ ka na ni dɛmɛ kɛ an ka déplacé an ka mɔgɔ minnu bɔra sigida la parce que gɛlɛya b'u kan walasa k'olu dɛmɛ k'olu ka t'u denw ɲɛji cɛ ka sokɔnɔmɔgɔw ɲɛji cɛ ko an bɛ u fo u la k'u waleɲuman dɔn. Donc an kɔni y'a ni dɛmɛ sɔrɔ mais halisa an tɛgɛ jalen don parce que tant que mankan ma ban et que tant que déplacé ninnu ka sɔrɔ u ka dugu la halisa an mago b'u ka dɛmɛ na an dalen b'a la fana u ka dɛmɛ a tɛna kɛ donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. A ma ladɔnniya k'a fɔ kabini juillet kalo tɛmɛnen Bankasi cercle la ni jatigɛ wale bolodabaw ye ŋwara da dugu 4 na ka maaw bɔnɛ u ni na wulikajɔw bɛ sen na dɔgɔnɔw ka tɔ Baginɛso fɛ ka se ka somɔw dɛmɛ ka sabu kɛ hali u bɛ taa foro la ka ci min kɛ ni balo bi sɔrɔ o la o bɛɛ dabilan bɛ bi Bankasi mara la ka sabu kɛ lakanabaliya ye. Farafina ani diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw bɛ lase Kafinɛ Bacili fɛ. Nigerikaw fe maa 8 ɲɔgɔnna bɔnɛna ani na maa 8 na 6 ye Faransi jamana den ye 2 ye Niger jamana den ye ko in kɛra yɔrɔ min na kure do maa minnu kɛra kokolo kɛbaw ye hali ni u ma dɔn ko in kɛra cogo min na a bɛn bɛ ka faamu Faransikɛw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron kɛlen ka kɔrɔfɔ mɛ a y'a yira k'a fɔ jɛyaw na kɛ ko in kɛcogo kunga maa minnu y'u fa u nana moto de la kure fanfɛlaw la ka sabu kɛ kure kungobolo sogo min ye man di bilen sogo kanja nazaraw kama ko jirafu ale bi ye yɔrɔ min na yen de do o nazaraw fɛnɛ bɛ damu ta ale yeli la a bɛ Niger tile bi yan fan fɛ min ye maaw kɔnɔ wa ni yɔrɔ in kun tɛ yɔrɔ ye ko min basigi tiɲɛ bɛ ko lakanabaliya bɛ yen ŋwara kuma deli ka da maa la a yɔrɔ in na ka wulikajɔw daminɛna Niger surasiya fɛ ni Faransi jamana ka dɛmɛ ye ka yɔrɔw larawe janko maa minnu kɛra ko kɛbaw ye u bɛ se ka minɛ Niger ka den minnu fara olu kun ye Faransi ka den ninnu bila sirabaw de ye n'o ye gidi ani mobili boliba u jenine de yera mobili kɔnɔ nazara ninnu ye kɛɲɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu dɔ de baarakɛlaw ye Mahamadu Isufu y'a ka nisɔngoya jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen de b'a jira maa na k'a fɔ jatigɛ wale bololabaw ni kɛlɛ ka kan jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita fɛnɛ y'a jira k'a fɔ dancɛ sabaw Mali Niger ani Burkina kɛlɛ min bin bɛ ka ɲɛsin jatigɛ wale bololabaw mɔ k'a man ka kɔtigɛ ka sabu kɛ ko maaw de do minnu kɛn bɛ ka yen sigida bɛɛ lajɛlen sigi koya o kumana G5 Sahel o ni Faransi jamana kan ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn mɔ ka jatigɛ wale bololabaw kɛlɛ. Algerikaw ka kunnafonidila ni o ye Khaleda Drareni ye a ka kerew jatigɛra k'a jira k'a fɔ san 3 kaso a b'o kɛ kunnafonidila in Khaleda Drareni a minɛnen kun do k'a datugu kabini marisi kalo tɛmɛnen nka ntɛnɛn kerew jaabiw bɔra k'u bin k'a jira k'a fɔ san 3 kaso a b'o kɛ kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ a ka lapasabaw da a ka lapasaba ni o ye Algerikaw ka hadamadenya hakɛ lapasajɛkulu ɲɛmaa ye ko Ligue Algérienne des droits de l'homme a y'a yira k'a fɔ ɲangi in gwiriyara ani kɛli kuma kan san 3 kaso ka da kunnafonidila kun k'o balala ale la ka sabu kɛ k'u min kɛmɛ a jaki kun ye n'i ye o kun se i ti taa bɔ fɛn ka a nɔna maa 2 wɛrɛw minnu fɛnɛ minɛ kun bɛ ka fara kan ni o ye Samir Ben Larbi ye ani Slimane Amitouche a jirala k'a fɔ san 2 kaso olu fɛnɛ b'o kɛ nka o san 2 kɔnɔ kalo 4 kɔni bɛ yen u ni maa ɲɛ ti da ɲɔgɔn kan o la o kaso bɛ kɛ gɛrɛndɛ ye. Madagascarkaw fe jamana ɲɛma Angela Joel ye kuma ta ka bɛn ni uti kalo tile 9 dimanche ye k'a jira k'a fɔ coronavirus bana kɛlɛ la labɛnw bɛ senna ka sabu kɛ coronavirus bana kuma caya an bɛ Madagascar gɛrɛndɛw minnu bɛ jamana kan n'o ye état d'urgence sanitaire ye dɔ farala o kundala kan ka taa se tile 15 mɔ coronavirus bana bɛ maa min na ba 17 ani 86 don Madagascar maa 100 ni maa 40 ani maa 8 a kɛra o sata ye jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ labɛnw bɛ senna kɛnɛya nasiraw ka don nataw la maa minnu bɛ faaba la Madagascar Antananarive n'olu seginna ka don so kɔnɔ ko confinement u ti bɔ ni y'o kalo 1 ye diɲɛ bɛna di u ma u ka se ka bɔ ka fiɲɛ minɛ dɔɔni baaraw fɛnɛ bɛna daminɛ juafiyɛw la ka taa se fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 ma n'o sera bɛɛ bi juafiyɛ bila Madagascar faaba la Antananarive mobiliw minnu min maaw doni ka taa n'u ye ka segin n'u ye marabolo ni ɲɔgɔn cɛ matama mobiliw olu kɔni dabilalen bi to marabolo min bɛ wele ko Anamalanga ni Antananarive Madagascar faaba bɛ o marabolo kɔnɔ jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ o coronavirus bana bin bɛ ka fari fa a ko hali n'o y'a sɔrɔla Madagascar ka denw faaba kɔnɔ u degunnen don
danje bi dayɛlɛ don min kɔni na jamana ɲɛma Angela Gel dɔ ma se o ma nka Madagascar jamana a kɔrɔ yanfa marabolo min bɛ wele ko Nozibe ale ye yɔrɔ min sɛbɛkɔrɔ kanun bɛ diɲɛma fɛ minnu bɛ damu ta munumunu zalo la diɲɛ ɲɛfɛ ko turisiw o yɔrɔ kɔni dayɛlɛlen bɛ to o bɛ lasɔrɔ mɔgɔw fɛ ka sabu kɛ Madagascar ka sɔrɔ fɛnɛ bɛ o la o man ka datugu Madagascar jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ dɛmɛw bɛ senna ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu tɛgɛ t'u kɔ sɔrɔ a y'a yira k'a fɔ guwa 189 ɲɔgɔn na faaba la Antananarive tɔrɔmɔɲɔ dɔ bɛna jɔ olu ye yanni tile damadɔ cɛ jango u tun bɛ bolola baaraw minnu kɛ u dahirimɛ ɲini ni bɔbaliya nana kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen dabila a deguw bɛ se ka fɔ u la cogo min Tunisikaw fe degunba dɔ bɛ dɛmɛ donbaw ka dɛmɛ donbaw minnu godo u ɲɛsinnen do u ma ɲɔ dɛmɛni de mɔ minnu b'a fɔ ko u b'u kɛ kwaji ka ni ka taa nazarala farafindenw bɛ u la ka bɔ farafinama wolofimaw fan fɛ n'o ye Afrique subsaharienne ye farafina arabudenw dɔw fɛnɛ b'u la degu min bɛ dɛmɛbaw ka bi i n'a fɔ Comité international de la Croix-Rouge o ye maa minnu bi mɔ u tolen kɔfɛ ji la u bugunatigɛ cogo a caman bɛ sɛbɛnfura ti sɔrɔ a kun a soma yɛlɛmalen o kɛn bɛ degunba ye o de y'a to bi labɛnw sabati bɛ Tunisie ni maa min ju mɔna u bɛ kunnafoniw ɲini a kunga Croix-Rouge la daw yɛlɛn bɛ ye Tunisikaw fe jaw bɛ ta k'olu bila bɔlɔlɔw ka jango ni e maa min ka maa kɔni yera a la i bɛ se k'u sɛgɛrɛ ni k'i ka maa fure minɛ maa 60 ani maa 1 de sera ka mɔ minnu zara waji la u kɛtɔ k'a fɔ k'u bɛ taa nazara la bibi na n'a bɔra u kun bɛ kuru yɛrɛ min kɔnɔ o boli b'a su la maa 1 de ye min sera ka lakodɔn Libangaw fe nisɔkuya taama wɛrɛw bolodara dimanche uti kalo tile 9 faaba la Beirut ka sabu kɛ kasara min ye Liban faaba Beirut sɔrɔ n'a taara n'a fankelen ye jamanadenw ka mɛn ko jamana ɲɛmɔgɔw m'u jɔ u jɔyɔrɔ de la bagamafɛn dɔ de do ko ammonium a bɛ kɛ ka nɔgɔ dilan ka don foro la n'o ye engrais ye nka nasira wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ bɛ kɛ ka furunbara ni dilan mugujugu dilan o de dɔ kun bɛ Liban faaba Beirut danganda la a bɔra jamana wɛrɛ de la ka na bɛlɛ ye ka sabu kɛ a nana kuru min fɛ Liban danganda ma ɲɛmaw ye nzale bi a ka fɔ doni min bɛ a kun a dagandɛ a kaji ma taama n'o doni ye o kumana kurundigi taara ka kuru to Liban danganda ma ɲɛmaw bolo kuru in mɛna ye nka fɛn min kun bɛ kuru kɔnɔ ni kasara fɛn kun do jamana ɲɛmaw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka lakana bonya da fɛ jango a kana furu ka Liban faaba Beirut fankelen bɛɛ lajɛlen ta a fɛ ka sabu kɛ sangasow minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen de firila maa bɛ maa la o bɛ farakuru jukɔrɔ o bɛ ka ɲini maa 100 ani maa 50 su de sen bɛ ka ye maa 600 ɲɔgɔn na olu jogin bɛ Liban jamanadenw de ko in ma bɛɛ u mɔsa wuli bɛ jamana ɲɛmɔgɔw nɔfɛ ko fɔ u ka wala sɛmɛ ka bɔ jamana ɲɛmaya la Liban minisiri ɲɛma y'a yira k'a fɔ ko gwɛlɛyalen do ka se kisa min na a bɛna se fanga ɲinindɔw ma n'u bɛ se ka kalata kura kara kuru la wasadensigi kalata k'a sabu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ lɔtɔmɔ wasadensigi kalata de sen fɛ ni fanga ɲinindɔ min ka wasaden cayara wasabilo kɔnɔ e bɛ kɛ jamana marabaa ye minisiri ɲɛma kunda Faransi jamana ni Ameriki jamana diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies na sera ka olu kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ani nazarala tɔnba Union Européenne ka dɛmɛ don Liban jamana mɔ euro wari miliyɔn jama o de layidu tara Liban jamana ye dɔw sera yɛrɛ ka ba nka diɲɛseleke naani setigi jamana ninnu kɛmɛ ka jira k'a fɔ wari n'a bɛ di Liban jamana mɔ a tɛ tɛmɛ Liban jamana ma ɲɛmɔgɔw tɛgɛ fɛ ka sabu kɛ u tɔgɔ tiɲɛ bɛ yuruku na sera ka Liban wa Liban jamanadenw ka wuli ka jɔ yɛrɛ fanba bɛnna o de mɔ kalo damadɔ in kɔnɔ ko fɔ u ka wala sɛmɛ ka bɔ jamana ɲɛmaaya la Biélorussie nazarala jamanaw na jagoya fanga tɔnin kelen min bɛ jamanaw la ale do yɛlɛma ti kɛ jamanaw minnu ɲɛmaaya la kɔni don dɛmɛnenw na jamanaw minnu kun bɛ Irisila jamana la o jamana dɔ do n'a ma ɲa k'a fɔ URSS tira ninnu bɛɛ kɛra u dama jamana ye ka taa sa kalata min kɛra nin sen caman kun hakili la k'a fɔ yɛlɛma bɛna kɛ ka sabu kɛ maa min bɛ ka jamana mara Alexandre Lukashenko kabini san 1994 a bɛ Biélorussie kunna dɔ kɛn bɛ tenza jamanadenw b'a fɛ yɛlɛma ka kɛ a kuma ni musolaka min jɛ nin sen o musolaka cɛ minɛna k'o datugu a fɛ musolaka sɔrɔla k'i kanbɔ sa jamanadenw fɛnɛ bɛɛ kɛn bɛ k'u ɲɛsin musolaka in ma n'a ma ɲa k'a fɔ yɛlɛma de ka di bɛɛ ye bi nka kalata jaabiw binnen ka bɔ jaabiw nana jira k'a fɔ jamana ɲɛma min tɛ maa man di ye Alexandre Lukashenko ni jagoya fanga tigilama do ko Biélorussie ka denw mana sigi 100 sarala 80 bɛɛ lajɛlen ye kala ta a ye o b'a jira k'a fɔ a ye musolaka bi o ma bɛɛ musolaka kanubaw ma maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la Biélorussie kɛrɛnkɛrɛnniyana a faaba Minsk ka nisɔngoya taamaw boloda
lakana tigilamaw y'u caca minisiri min ɲɛsin bɛ bioloresi jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma a y'a yira k'a fɔ maa si kana fɔ k'i bi bɔ i taabolo kan labɛn bɛɛ lajɛlen kwalen don jamana ɲɛmayaso kɔnɔ ka wuli ka jɔw bɛɛ lajɛlen bali ka sabu kɛ lakana tigilamaw bɛ ka baara kɛ a kɛcogo la. O de fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamayaso fɛ ka lase aw ma ni kuma in na an ma foli ni waleɲuman dɔ bɛ ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ka Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sanga ani waati aw minnu bɛ matarafa jabaraniw kɔrɔ walasa a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ an ka bamanankan kunnafoniw na laseli wɛrɛ aw ni Fatumata Yaya Kani bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn diya waati wɛrɛ.